Active filɛ jama bɛɛ lajɛlen ni ɲakuma bi an bɛ juma don ana septembre kalo tile 10 san 2021 okumu kɔnɔna la aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan Mali kɔnɔna la yanfoli la sigi la ko examen mɔgɔ minnu bɛ bagi examen kɛ la mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ma jate mɔgɔ jate taw fɛ n'an ko mɔgɔ jate taw fɛ o de a yira ka fɔ ko examen kɛtɔ la u ɲana ko olu tɔgɔ don u ka lisi kɔnɔna la a kɛra mɔgɔ minnu ko olu n'u somɔgɔw bɔra ka dusuma-kasi yira ani mɔgɔ wɛrɛw okumu kɔnɔna la u nana jateminɛ ka bac spécial dɔ organiser olu somɔgɔw ka dusuma-kasi yiralen kɔfɛ a yirala ka fɔ k'u bɛna bac spécial dɔ organiser olu ye tɛnɛdon nata in na septembre kalo tile 13 san 2021 Mali Cour suprême kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko Cheikh Cherif Kone n'o ye avocat bɛɛ la ɲɛmaga ye o gɛnna ka bɔ a ka fonction na i n'a fɔ aw bɛɛ hakili b'a la cogo min na Sumeri Bube Mayiga ani madame Boaye Fili Sisoko olu kun minɛla avion ko affaire dɔ la o kɔnɔna la Cheikh Cherif Kone bɔra k'i plaigner ka fɔ u minɛla minɛcogo min na u man ka minɛ minɛcogo la o kɔnɔna la Cheikh Cherif Kone gɛnnen ka bɔ a place la n'o ye avocat bɛɛ la ɲɛmaga ye o de ye ka fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ a kun bɔra ka na kuma dɔw kɛ min b'a yira ka fɔ ko ale dusuman kasilen don Bube ni madame Boaye Fili Sisoko ka minɛli la donc o kɔnɔna la président de la république n'o ye Assimi Goïta ye o ye a tɛgɛ bila sɛbɛn na ni an ka premier ministre ni mɔgɔ damadɔni olu y'u tɛgɛ bila sɛbɛn na sɛbɛn b'a yira ka fɔ ale tɛna kɛ avocat ka ɲɛmaa ye bilen wa a place yɛrɛ minɛlen don a la fana ka fara o kan a yira ka fɔ fana mɔgɔ minnu ye Sumeri Bube Mayiga ni Fili Sisoko olu kiri o b'a yira ka fɔ ale yɛrɛ baaraɲɔgɔn ye olu fana ye a yirala ka fɔ a n'a baaraɲɔgɔnw a ye wale min kɛ o ye a baaraɲɔgɔn ka o ye dankari kɛ a baaraɲɔgɔn ka baara la wɛrɛ min b'an bolo fana ka lase aw ma o de ye ka fɔ Masina marabolo la marifatigiw dɔw bɔlen n'o ka jagoya wale sigi Masina marabolo la o de ye ka fɔ ko Masina muso bɛ yen nɔ olu bɛɛ ka disa biri u kunna Masina marabolo la marifatigi dɔw ye wale dɔ ta ka ɲɛsin olu mɔgɔw ma barisa u y'a yira ka fɔ ko muso minnu fɛn bɛ yen nɔ u bɛɛ ka don disabiri la o disabiri fana u y'a wajibiya u kan o kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko cɛ marifatigi minnu bɛ mɔgɔ 60 boyanko bɔ u donna Masina marabolo dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲaro mɛtiri 5 ɲɔgɔn b'a ni kɔlɔnko bɔ olu bɛɛ ye Masina cercle marabolo dɔ ye Segu kɔnɔna la ko marifatigi ninnu nalen u ye sigi dɔ kɛ u ni Masinakaw ni ɲɔgɔn cɛ ka yir'u la ka muso fɛn bɛ o sigida la u bɛɛ lajɛlen ka rumusi don u yɛrɛ la o kɔfɛ u nana n'a wajibiya u kan a wajibiyalen don Masina marabolo mɔgɔw kan fɛn bɛ yen nɔ no i ye muso ye i kɛra denmisɛnnin i kɛra mamakɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen ka disa don jagoya ni fina premier ministre n'o ye ministre ɲɛmaa ye n'o o tɔgɔ ye Choguel Kokala Mayiga ale fana Mali ka lasigiden minnu bɛ jamana wɛrɛw la a n'olu ɲɛmaaw sigira ka kuma ka projet d'action du gouvernement a ko ka a sinsinnen don o ko kan wa a b'o ko lawaleya a ma ban Choguel Kokala Mayiga y'a yira mɔgɔw la ka fɔ fana ko a mago bɛ dɛmɛ la Mali mago bɛ dɛmɛ la barisa Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ nin wagatinin na ni dɛmɛ tɛ foyi kelen tɛna se k'a labɔ a kɛra dɛmɛ sugu sugu ye a kɛra wariko ye a kɛra minɛnko ye a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw o kɔnɔna la Mali ka lasigiden minnu sigilen don jamana wɛrɛw la olu fana y'a yira ka fɔ olu kun ko k'u bɛna dɛmɛ min lase Mali ma a ka donko kɔnɔna la u bɛ o layidu timɛ wa fana ko premier ministre ka gɛlɛya assise nationale kuma min fana tun bɛ ala ka fɔ kɔsa in na assise in fana ka lawaleya pour que décision sɛbɛlamaw bɛ se ka ta jamana marali tagabolo kan an balimaw kibaruya minnu tun b'an bolo ka da aw tulo kan o ye nin an b'a fɔ aw kan bɛn